cɛ ani muso denmisɛnnin maakɔrɔ yɔrɔ ɲɛnama fara yɔrɔ sɔnnama ka aw minnu tulo b'an kan na nin sangada in na foli ni tanu ni badabada foli k'o lakurakuraya k'o bila ka taa aw kelen na bɛɛ lajɛlen ma aw mana sɔrɔ yɔrɔ b'u yɔrɔ min ye dɔgɔkun kunnafoni gafew kɔnɔ nin y'a kɛnɛ sigilen aw ye dadali i n'a fɔ ladala ko anw fɛ yan nɔ sigidonw fɛ sɔnnafɛnɛ kɛ taama gana gosi min ye dɔgɔkun kurukara wali karamɔgɔw ye magan min kɛ o don i b'a ye k'a fɔ politigi kuma min ye jamana camancɛ fanga wɛrɛw ka taa se sɔrɔ o don farikolo ɲɛnajɛ ani fɛn minnu bɛ yen n'u ye dabalibanko ni kabako ye o don an ka jamana kɔnɔ da bɛ se nin bɛɛ lajɛlen siga t'a la bi sɔgɔmada in na kokura min ye Sulemana Ayidara ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko sifukɛ ale bɛ kuma so kɔnɔ siga t'a la min ye Abudu Ture ne fana bɛ yan fulaw de i n'a fɔ kɔrɔlen ko ale tɛgɛ bɛ sɔ kɔrɔ la ka kana sabati bawo mukuru sifukɛ e ko cogo di san ka taa yɔrɔ jan ayiwa baasi tɛ ka foli ni waleɲumandɔn k'o kɛ k'a lase bɛɛ lajɛlen ma ayiwa kuma kɔni tɛna janya an bɛ don ni fasigi ye teliya la Sulemana Ayidara sifukɛ min tigɛ don balan kɔnɔ ko sɛbɛn ye sɛbɛn bɛ nangan ma olu ni fana n'o o ye kanabila ye min ye wuli ka jɔ ye hali bi ko an ka sabatilen n'i y'a ta k'a lajɛ bɛɛ k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ min ye wuli ka jɔ ye a kuma kun fɔla a fɔla cogo min na a bɛ kɛ o kɛcogo kelen na jamana kɔnɔna na bɛɛ k'a fɔ min kɔni ye jamanakuntigi ye ale tun ye maa dama dama o maaw kun sugandila walasa olu ka se ka sɛbɛnni kɛ min ye sariya sunbakura min ye hakililakuraw ye aw bɛ se ka don kɔnɔ cogo min na n'i y'a ta k'a lajɛ komi mana sigi sen kan san kɛmɛ ani kɔ ka na se minnu bɛ yen n'u sigira sen kan san 40 san 50 i b'a ye k'a fɔ kuma dɔw la waati ko a ti taama ni o ye fo ka yɛlɛmaw don a la o siratigɛ la min ye wuli ka jɔ ye a kɛla ka kɛ ni min ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka tilennaw ye walasa ni maa ninnu ka se ka sugandi ani u ka se ka min ye sariya sun kura ka se ka a sɛbɛn mun bɛnna sɛbɛn kalo tile 27 ma min ye taratadon ye u taala sɛbɛn u taala a da jamana ɲɛmaa a ɲɛkɔrɔ min ye wuli ka jɔ ye a kɛla kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ maa minnu ni maa minnu bɛ yen nɔ ni olu y'u tɛgɛ don a baara la i b'a ye k'a fɔ a bɛ maa caman kofɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ sariya ko dɔn minnu ye adamadenya dɔnbaw ye kalo 3 baara kɔfɛ olu nana ka na sɛbɛn fura da min ye jamanakuntigi ka tabali ka tabali fɛn minnu ni fɛn minnu bɛ yen ni u bɛ kɛ jamanadenw olu kɔni ka taabolo kura ye i b'a ye k'a fɔ nin bɛna wajibiya jamana denw ma walasa min ye wulikajɔw ka se k'o kɛ yɔrɔ dɔw la min ye taa ni ka segin ye u bɛna kɛ kosɛbɛ taa ni ka segin min bɛ kɛ a bɛ kɛ kɔmasegin ye an b'a fɔ ma ko restitution k'a daminɛ kalo tile 17 ta in na ka taa bila tile 25 la jamana kun n'a kun min ye wulikajɔ ye u bɛna kɛ walasa fɛn minnu ni fɛn minnu kɛla sariya sunba kɔnɔna na kura ani kɔrɔlen dafara min ye u ka se ka ɲɛfɔ maaw ɲɛna n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min kɔni kun ye hakililaw ye kabini sɔrɔ kalo tile 12 tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ fɛn minnu ni fɛn minnu kun fɔla baara waati min kun dila o yɛrɛ kun dafalaw nka min kɔni ye bi an bɛ se k'a fɔ baaraw bɛna daminɛ ka mun ye jamanadenw ka min ye hakilila yira kalata ye an b'a fɔ ma ko référendum o furulen bɛ ka bila min ye juin kalo an b'a fɔ o kun furulen bɛ ka bila juin kalo tɛmɛnen na an bɛ se k'a fɔ an don i n'a fɔ bi o kɔni kɛla majɛ ye sabula baaraw kan ka da ɲɔgɔn dafɛ cogo min na i b'a ye k'a fɔ ka sɛbɛn kow ani sariya minnu bɛ don kɔnɔna na yɛlɛma dɔw kɛla o la nka min ye sariya sunba kura ye ale de bi fɛn tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ sabula n'ala ma basi kɛ n'ala ye an si jɔ ka marisi kalo kɔnɔ san 2023 min ye karatakow ye a bɛ min don kura ye min ye EJ ni o ye jɛrɛjɛkulu ye min bɛna bila seli nɔ na walasa ka se ka karatakow ɲɛnabɔ o ye maa 15 ye nka hali bi o maaw sugandili ko i b'a ye k'a fɔ min ye majɛba ye bi o ko la an bɛ don min i n'a fɔ bi min ye commission min ye nin baara kɛ n'a président ye professeur Fuseni Samake ye min ye wulikajɔ kɔni ye u ye a sɛbɛkɔrɔ banba i b'a ye k'a fɔ fɛn caman tun bɛ yen nɔ olu kun fɔlen bɛ k'a fɔ k'o bɛ kɛ nka o dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ olu ma se ka kɛ sababa ye janko min ye sariya sunba a yɛlɛmali ye an ka jamana kɔnɔ jamanatigi caman bɛ yen nɔ olu ye a lajɛ min ye ka sariya sunba in yɛlɛma ka u ma se an ka hakili to a la min ye an ka jamana masakɛ kɔrɔ ni o ye Alifa Umaru Konare ye ale y'a lajɛ k'a b'a kɛ a ma se min ye masakɛ Amadu Tumani Ture ale ye a lajɛ a ma se min ye masakɛ ne bɛnkɛ n'o ye Elhaji Ibrahim Bokar Keita Mandemasa a y'a lajɛ i bɛ k'a ma se maa fila fɔlɔ min kɔni fɔra ma jɛ i bɛnkɛ la dɛ
B'a ko n'i taara nin cogo la an bɛ bi tile bɛ k'an ɲɔgɔn lamɛn ni min bɛ kuma na dɔ in ka kuma dɔrɔn parce que b'a ko n'i ma n bɛnkɛ dɔgɔya Sidibokɛ n fana tɛmɛ sumaw la nka n'i ye n bɛnkɛ dɔgɔya taji sɔrɔ bɛ ne fɛ yen dɛ. N ma jɔ i bɛnkɛ la n y'a fɔ taalen ɲɛfɛ nin bɛɛ bɛ lajɛ ni Ala sɔnna ma min ye parce que b'a ka fɔ la k'i b'a ye k'a fɔ min ye Alhaji Ibrahima Bubakar Keita a fana y'a lajɛ a ma se fɛn minnu bɛ yen nɔ hakililajigila Mali sariya sunba minnu bɛ yen n'a bɛ ka baara kɛ bi u t'a la kabini février kalo la san 1992 fɛn min kɔni ye fɛn caman i b'a ye k'a fɔ u bɛ kɛ min ye fɛn kɔrɔw ye minnu kan ka yɛlɛma fɛn kɔrɔ dɔw nana olu yɛrɛ fan si tɛ a kɔnɔna na n'Ala ma basi kɛ ni sɔnkɛla nin ma ka jɛ k'a ma a bɛna kɛ yɛlɛmaba de ye min y'an ka jamana min ye fangabundaw ye olu ka baara la ka taa se jamana yɛrɛ politiki baara ma ka taa sira kura wɛrɛw ani i b'a fɔ ma ko 4ème république n'a baara bɛɛ lajɛlen sabatila an bɛna yɛlɛma ka taa o la nin kun ye sɛbɛn min bɛ yen nɔ n'an y'a sama ka bɔ min ye l'indépendant kɔnɔ maa min y'a sɛbɛn o de ye Musa Sayon Kamara ye. Musa Sayon Kamara k'a fɔ ka l'indépendant facilité pour maa bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abu Ture a fɔra ko taa ni ka segin bana o tɛ maa si den kelen to bi an bɛ waati min na i ye sɛbɛn min bila n'o bɛ tali kɛ indépendant na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni Mali ayiwa sariya sunba kura ko a kuma ye Dawuda Sangare indépendant kɔnɔna na ale fana y'i da don a kuma la a y'a yira k'a fɔ yanni nin baara ninnu ka daminɛ ayiwa a cira koloba fila ye fɔlɔ o kɔni o kɛra ka malidenw lamɛn hakilina ni fɛlaw ka se ka olu dɔn olu farala ɲɔgɔn kan waati min na ayiwa sɛbɛnni ninnu kɔni olu nun donna sɛbɛnni ninnu kɔni kɛlen a y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ a jɔsen 36 la ayiwa o jɔsen b'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ ayiwa jamana ka cakɛdaba ninnu yɛrɛ la e ko dɔw ma bɔ o la wa ayiwa i bɛna ye k'a fɔ président kɔni n'o ye o tora a nɔ la fo ka taa se gouvernement yɛrɛ kɔni ma nka min ye wasabulon ye ale yɛrɛ kɔnɔ sira k'a fɛrɛ k'a kɛ min ye assemblée nationale ye ale ni ko conseil de la nation ka b'o la ayiwa i bɛna ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ cour suprême na ayiwa fo ka taa se cour constitutionnelle ma ayiwa nka min bɛ tali kɛ tuguni a bɛ fɔ min ma ko cour des comptes ayiwa ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nka min fɛnɛ farala kan tuguni o de ye conseil économique social culturel nka min farala kan o de kɛra environnemental ye i bɛna ye k'a fɔ n'i donna o sariya kelen kɔnɔna la ka na 46 na n'o ye jɔsen yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye o b'a yira k'a fɔ maa bɛɛ lajɛlen e de kɔni bɛ se ka kɛ jamana in kɔni ɲɛmaa ye n'i b'a fɛ ka k'a ye i jija i si ka kɛ san 35 la ka taa bila 75 fana la tuguni o fana tɛmɛnen kɔfɛ faɲafan bayanfan ayiwa n'i ye sira bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ f'i ka kɛ maliden ye minnu n'o olu ye sudanɛ ye e ko olu b'a la bilen wa Mali ka indépendance ni sisan yan bɔra minnu ye sudanɛw ye u t'a la dɔ y'o fɛ yen an ye maliyɛn de an tɛ sudanɛ ye dɛ Mali bɔra min Mali bɔra Sudan kɛ Mali tɛ Sudan bilen o n'u de don aw ka kɔmuso kun ye radio Sudan ye ayiwa an t'a fɔ k'a t'o bɛɛ bilen n'i y'a ta k'a lajɛ fo i ka kɛ fayanfan bayanfan fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko e de ye double nationalité ye e kɔni e ɲɛ bɔra la san jɔsen 47 o b'a yira k'a fɔ tuguni min ye kalafili baaraw ye ayiwa ni a bɛ sen na a bɛ se ka don tile 40 ani tile 45 ayiwa yanni kalafili o baaraw bɛ se ka daminɛ ayiwa yanni kalafili yɛrɛ cɛ o b'a sɔrɔ masakɛ kelen fɔlɔ o bɛ fanga yɛrɛ kɔni na ayiwa fo ka taa fo dɔ bɛ se ka fara o kan kɔni tile 45 o ye a dɔgɔyalen yɛrɛ kɔni ye n'i donna jɔsen 51 na yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a b'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaya ani baara foyi tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan n'i kɛra jamana ɲɛmaa ye i kɛra maliden bɛɛ de ta ye parti ta t'i ye tɔn sigilen kɛrɛfɛ o kɔni o ta t'i ye ayiwa a n'o sira jɛlen si se ka fara ɲɔgɔn kan ka bɔ yen jɔsen 52 na ayiwa o b'a yira k'a fɔ tuguni président e kɔni e ɲɛ tɛ se ka don fɛn foyi de sanni na jamana y'a yira k'a fɔ n bɛ nin feere walima
société dɔ y'a yira k'a fɔ n bɛna n ka fɛn nin feere jamana ɲɛmaa e da tɛ se ka don a si la marché public o a privé o e yɛrɛ kɔni e ɲɛ tɛ a fan si den kelen na ka taa jɔ se 53 o b'a yira k'a fɔ tuguni président yɛrɛ kɔni ni ale yɛrɛ kɔni darula y'a sɔrɔ min ye waati kunkurunin ko ye kɔrɔlen na i b'a fɔ premier ministre b'a nɔra bila cogoya min na ayiwa o baara ninnu kɔni o bɛ kɛ nka a fɔra ko n'a kɛra kudayi ye vacances de la présidence ayiwa a fɔra nin fɔcogoya la vacances de la présidence a bɛ se ka kɛ mun ni mun tuguni de vacances de la présidence bɛ se ka kɛ min ye bana ye bana min b'a to a tɛ se ka n'a ka baara kɛ tuguni a bɛ se ka kɛ min ye an hakili bɛ ninnu na kuma dɔw la fanga kɛ so an ka arrêté to yen walima président tanya o de ye vacances ko saba kɔnɔ voilà donc n b'a fɛ o kun ka préciser o de kun ka préciser ne yɛrɛ ye quoi parce que an ka laɲini tɛ min ye fanga kɛ so ye laɲini kɔni t'o ye nka n'a fɔra vacances de pouvoir a bɛɛ bɛ dayɛlɛ bɛɛ bɛ dayɛlɛ donc ni précision ko don k'u kan komi baara ma ban fɔlɔ an tɛ parenthèse dayɛlɛ u ka nin fɛn fila don a kɔnɔ sabanan in to yen ayiwa parce que min bɛ tali kɛ halisa ayiwa i b'a ye k'a fɔ ni a kɛra kuntagalajan ye i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na ayiwa jamana ɲɛmaa ale nɔra bɛ bila n'o ye assemblée wasabulon o ɲɛmaa ye wa o wasabulon ɲɛmaa fɛnɛ ni ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ banna k'ale t'a fɛ walima ale fɛnɛ ka taɲa a bɛ fɔ min ma ko au conseil de la nation ayiwa ni ale yɛrɛ bilala an tun bɛ senna ko kuma min na don tɛmɛnlenw na ni ale bilal'o nɔ la o ɲɛmaa ayiwa o kɔni o bɛna jɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni jɔyɔrɔ la n'i ye jɔsen 57 yɛrɛ kɔni ta ayiwa ale b'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa ale de b'a ka ministres sugandi ayiwa ministres fɛnɛ sugandili o kɔni o bɛ sara premier ministre fɛ ayiwa o bɛ sara jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fɛnɛ la n'i taara halisa jɔsen 72 o b'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaa ni ale yɛrɛ kɔni nɛra n'o ye janfa ye janfa min bɛ ka kɛ tali kɛ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ kɔni ma kalikan min ni e y'a ta je le jure n'i y'o kalikan n'i y'a janfa ayiwa i b'a ye k'a fɔ anw tɛ don carré kɔnɔ bilen dɛ an t'i fɛ dɛ M5 ko kuma o tɛ kɛ bilen ayiwa an t'a la tuguni o tɛ M5 de donna carré kɔnɔ k'an tɛ dɔ fɛ ayiwa parce que b'a ko di ayi parce que b'a ko o t'a sɔrɔ na ko cogo di ayiwa o ko o t'a la bilen maa si den kelen tɛ don ayiwa carré kɔnɔ k'a fɔ an t'e fɛ nka min ye wasabulon ye olu yɛrɛ kɔni bɛ min ye ka se ka motion de censure kɛ ayiwa ni a bɛ fɔ tɛgɛwuli min don k'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaa min bɛ yen bi ka bɛn n'a ka taabolow ye a kɔni jalaki binn'a kan ayiwa an kɔni an t'a fɛ nka fo olu kɔni maa kilancɛ u ka se ka sɔn k'i tɛgɛ yɛrɛ kɔni kɔrɔta o mana kɛ waati min na o soba fila ni o ye assemblée ni conseil ye olu fɛnɛ bɛ fila bɛ fara ɲɔgɔn kan ka motion kɛ jamana ɲɛmaa ma ayiwa o ye a bɔlen ye a bɛ a nɔrɔ bɛ bila o ka ɲi kojugu o t'an kɛlen régime parlementaire ye o de ka ɲi karamɔgɔkɛ ye ko yɛrɛ ma ɲɛ min ɲɛna k'o bɔ o ko cogo di kanko la kanko in na a kɔni a kuma ka ca kan kɔni nanzarakan min n'o bɛ fɔ an ka cakɛda o b'a nɔ la baara ma ɲɛ dɛ baara ma ban fɔlɔ o b'a nɔ la o tɛ o lajɛ fiyewu o t'a kɛ kan fila ye mun ka di ne b'a dɔn kuma dɔw la fɛn dɔw bɛ yen nɔ c'est une fierté ni jamanakuntigi minnu bɔra u ka jamana na ka na fana l'émission kɛ fila ye français ni bamanankan n'i nana Assimi tɛ tubabukan yɛrɛ fɛ yen a bɛ bamanankan de fɔ n'i y'a sɔrɔ i ka traducteur bɛ bamanankan mɛn walima ni mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ yan n'u bɛ ka kan mɛn u b'a na bamanankan na k'a ɲɛ f'i ye cɛ ko ayiwa non parce que ba ko sariya sɛbɛn article combien ayiwa ke article min n'a bɛ tali kɛ 72 la 72 o de y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaa mana sɔrɔ janfa la ayiwa janfa min ni a kɛra ka ɲɛsin jamana yɛrɛ kɔni ma ayiwa fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka se ka ale ta k'a bila kɛrɛfɛ wa min ye ka se k'a fɔ ko kɔrɔlen premier ministre ale de tun bɛ politique min bɛ déterminer ale de tun bɛ t'o jaabi wasabulon na e ko président yɛrɛ tɛna t'i jɔ wasadenw ɲɛkɔrɔ wa ko a fɔra ko premier ministre tɛ politique défini bilen nka président premier ministre b'a exécuter de nka jamana ɲɛmaa de b'a ka politique déterminer n'a y'a déterminer nka u kumana mɔgɔ min t'i jɔ wasadenw ɲɛkɔrɔ o kɔni u m'o fɔ nka mɛ kuma in bɛ ka taa cogoya min na e ko laɲini ye jumɛn ye fana ka ɲi ayiwa ko o b'a yira n'o kɛra waati min na wa ni jamana ɲɛmaa a mana nɔra bila o t'a bannen ye sutura birifini min b'a kan o bɛ ta ka bɔ a kan ka kiri parce que sɛbɛnba nin ye Dawuda Sangare ka tɛgɛ n'o ye anw ye min bɔ indépendant kɔnɔna la min ye Sulemani Ayidara Sifukɛ ɲɔsusula fila minnu kamankɔrɔla dogo ɲɔgɔn na o ɲɛ jɛ man di n bɛ tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛnyanko ma ko min ye sɔrɔ de Bamakɔ ye Bamakɔ wula Laya Jara ni ale ka sɛbɛn ye k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi M5 RFP u ka ɲɛmaaba
ni o ye ɲininka premier ministre Dr Sogɛli Kokala Mayiga M5 ye fila ye dɛ M5 RFP min bɛ yen nɔ n'a dɔnnen don ni Sogɛli kɛlen bɛ k'a ɲɛminɛ o M5 RFP de bolo k'u y'a jira k'a fɔ min ye fasiliba ka fɔ la ko wulikajɔ kɔni ko u b'a kɛ ka taa min ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga a ka jabala la ni u ye a yɛrɛ ka du ye ni u bɛ min ye bakufɛ yan fan fɛ ko wulikajɔ kɛla waati min na a nana ye k'a fɔ min kɔni ye taa ni ka segin ye a nana sɛbɛ gɛlɛya sabula olu tun y'a ye k'a fɔ kibaruyaw la k'a fɔla ko min ye dɔgɔtɔrɔ ye ko fari kɔni k'a jɔlen bɛ a kun dalen bɛ kɛnɛyaso dɔ la kɛnyɛrɛye kɛnɛyaso dɔ la Bamakɔ yan nɔ ko bi ko alihamudulilayi tabarikala k'o bɛ fɔ k'u bɛ taa ka taa bɔn ye kɛ walasa k'a farikolo ka cogoya lajɛ i b'a ye k'a fɔ u selen yen nɔ k'a kɛla gɛlɛyaba ye u ni yɔrɔ kɔlɔsibaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye ba polosilakaw walima fintilaka minnu bɛ ka kɔlɔsili kɛ ko u selen yen a yirala u la k'a fɔ maa ti don yan min ye dɔgɔtɔrɔ a kɔni bi a bɛ ka a fari jagabɔ taa ni ka segin ani o n'a ɲɔgɔnna ko o ti bɛn fɛn min ye o kumaw fɔlen kɔ i b'a ye k'a fɔ minnu kɔni ta la i b'a ye k'a fɔ a yɛrɛ masurunamabaw b'u la dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ ko o ye min ye vidéoman ye o kɔni y'a yɛrɛ nɛgɛkɔrɔman de ye nka ninnu bɛɛ kɔni e yɛrɛ tɛ ne ko ne b'a dɔn nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ min kɔni ye gɛlɛya ye o donna min ye denbaya ka taa se min ye maa tɔw ka taa fɔ ko n bɛ don so kɔnɔ ten n mago bɛ maa la walima n bɛna ci la ko donni ko o si ko ɲɔgɔn tɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye nin nagakɔrɔmaw k'a dɔn k'a fɔ karisa ye maa ɲuman ye walima maa lankolon don n ye karisa bolo maa sɛbɛ ye walima n t'a bolo maa sɛbɛ ye o dɔw bɛ dɔn nin n'a ɲɔgɔnna waatiw la nka u ka donni kɔni a sɛbɛ gɛlɛya la n'i y'a ta k'a lajɛ maa b'i yɛrɛ ɲininka munna min ye nin n'a ɲɔgɔnna bɛ kɛ jamana premier ministre ye Dr Sogɛli Kokala Mayiga sabula hali bi n'a ka bi sariya sɛbɛn foyi ma bɔ k'a fɔ min bɛ kuma k'a fɔ min ye Sogɛli a bɔra nin jɔyɔrɔ la min ye masɔnnamaw ye olu kɔni bɛ ka u yɛrɛ ɲininka bi an bɛ ka taa bolo min kan u bɛ ka Sogɛli Kokala sen bɔ fanga in na dɔɔni dɔɔni de wa walima fɛn jumɛn bi a kɔfɛ sabula maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka bɛɛ min ye ko caman ye fɛn minnu ka kɛ k'a kɔni ka kɛ a sɛbɛkɔrɔ a bɛ ka kɛ ni gɛlɛya ye maaw bɛ ka tɛmɛ fɛn dɔw kɛrɛfɛ minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ kuma kan ka kɛ u kan n'i y'a lajɛ M5 RFP o minnu bɛ yen nɔ n'a b'a kɔ sɛnɛ o la i b'a ye k'a fɔ waati dɔ kɛla i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye gɛlɛya ye a nana don sabula min ye dɔw ye olu y'u fara ka bɔ u la hali n'o y'a sɔrɔ min ye hakililaw ye ani taafɛnw ye olu kun ye ɲɔgɔn majɛ kosɛbɛ o maaw la mun ye u ka kumatigi yɛrɛ ye n'ale tun bɛ kibaruyaw ta M5 RFP tɔgɔ la i b'a ye k'a fɔ ale kɔni ye a sen bɔ a la n'u bɔra yen i b'a ye k'a fɔ min ye an ka jamana kɔnɔ hali bi minisiri kɔrɔ min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele k'a fɔ Sheikh Umar Sissoco Espoir Mali Kura ni o ye AMK ye ale ye o kotigi ye ale ye i sen bɔ min ye minisiri kɔrɔ min bɛ yen nɔ n'ale tun bɛ sariya kow kunna ni sariya donna don n'a yɛrɛ sɔnna donbaga ye n'a bɛ wele k'a fɔ Mohamed Ali Bacili i b'a ye k'a fɔ ale fana ye i sen bɔ madame Si Kayatu o ye i sen bɔ ka taa se min ye maa koloman caman wɛrɛw ma an bɛ don min na i n'a fɔ bi min kɔni ye maaw ye u bɛ ka u yɛrɛ ɲininka farifarili minnu bɛ yen n'o donna M5 maaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ tila sababu ye ka u fanga dɔgɔya fo ka taa kɛ u sen ka bɔ kow la nin cogo la wa maa bɛ i yɛrɛ ɲininka nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi min kɔni ye minisiri ye n'ale ye i ka sa Mayiga ye maa caman kɔni bɛ k'a fɔ ale kɔni ye Sogɛli nagakɔrɔma ye min bɛ n'a n'o ka di kosɛbɛ M5 RFP ko la tɔ ninnu kɔni y'u ta fan jira fan dɔ in fɛ bi min kɔni i ka sa ye a bɛ n'a fɔ ale ni Sogɛli olu bɛ ka taa sira kelen fɛ nka min kɔni bɛ yen nɔ ni o fana dɔnnen don o de ye k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye Sogɛli kanubaw ye ani a lafasabaw maa caman bɛ ka i yɛrɛ ɲininka Sogɛli ka nin bana ko in kuma de don ten wa walima bana yɛrɛ b'a la bana o tɛ fɛ a ka segin ka na baara la ɲininkali bɛ yen nin ko in sɛbɛn an ye min sama ka bɔ min ye Suwadi Bamakɔ kɔnɔ maa min y'a sɛbɛn o de ye Laya Jara k'a fɔ ka Suwadi Bamakɔ ko maa bɛɛ lajɛlen de kɔni fo karamɔgɔ Abu Ture fɛnɛ bɛ n tɛgɛ don o Suwadi Bamakɔ kelen bɛ bɔ n'a ye i bɛna ye k'a fɔ maa yɛrɛ kɔni jugu n'o o kɛra ayiwa i teri ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ teri ye a kan ka maa sira ayiwa kunun teri ani bi teri kuma dɔ la olu tɛ kelen ye i ye dabɔ kuma min na n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ale ka ko kibaruyaw ye ayiwa maa caman b'a la k'i yɛrɛ ɲininka e ko Sogɛli ko
ko a ma baara bila sa wa ɲininkali ye nin ye nka an bɛ waati min na seereya jɔnjɔn foyi kɔni ma sɔrɔ min b'a yira k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga k'a ye baara kɔni bila an bɛ min kalama a yira k'a fɔ a ka dɔgɔtɔrɔ kɔni y'a yira k'a fɔ k'a ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la o sɛgɛnnafiɲɛbɔ min ni a taara laban kɛnɛyaso la anw yɛrɛ ka jamana yɛrɛ kɔnɔ ka b'o la i y'a fɔ cogoya min na dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga an bɛ waati min na a bɛ a ka so ayiwa a yira k'a fɔ ko e ko dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga a ma sɛbɛn dɔ kɛ min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin ayiwa jamana ɲɛmaa yɛrɛ ale ka nagakɔrɔbɔ mɔgɔ ni o y'a ka baarakɛmaa dɔ ye min b'a yira k'a fɔ ko Sogɛli ale yɛrɛ kɔni a bɛna baara bila ko nin ko a tiɲɛ ye jumɛn de nka a jaabi yɛrɛ kɔni o tɛ an bɛ waati min na i bɛna ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga min bɛ tali kɛ Suwadebimako la olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko ayiwa ko bɛ cogoya min na ko olu kɔni y'u da maga a la a mɛnna ko dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga a tolen premier ministre la ani a bɔlen a la ko o bɛɛ bɛ dépend a bɛ min a ka dɔgɔtɔrɔ kɛnɛya tigilamɔgɔ n'o o ye jaabi min di ayiwa min b'a to n'a bɛ se ka baara kɛ walima n'o y'a sɔrɔ a tɛ se ka baara kɛ ayiwa o jaabi ninnu de kɔni bɛna kɛ sababu ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga a bɛ to yen walima a tɛ to yen nka i bɛna ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na gɛlɛya yɛrɛ kɔni tɛ yen dɔrɔn ye dɛ ayiwa min ye tali kɛ M5 RFP la n'o olu yɛrɛ ye Sogɛli Kokala Mayiga a teriw ye ayiwa ani minnu ye wulikajɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ tɛmɛnen na k'a ko kelen bɛ dimi ye ka ɲɛsin olu yɛrɛ de ma bari ka d'a kan ko olu b'a fɛ ko ka camancɛla fanga min bɛ yen tuguni bi ko ka se ka ayiwa a dilanni kura o fana de fɛɛrɛ tigɛ o bɛ kɛ ni jumɛn ye ko ka dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ayiwa o bɛ jɔyɔrɔ min na yaasa ka se ka a bɔ o yɔrɔ la i b'a ye kalo 14 o baara ayiwa dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga a ma teriw dɔrɔn sɔrɔ a yɛrɛ la dɛ nka i bɛna ye k'a fɔ teri kɔrɔ dɔw olu fana yɛlɛmara ka kɛ bi jugu kura ye ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga yɛrɛ kɔni ma nka an bɛ waati min na Basiri Sɛbɛnba y'a fɔ ko a ko kɔni bɛ cogoya min na tan e ko ni bana in fana tɛna kɛ daliluba ye jamana ɲɛmaaw ale ni Sogɛli yɛrɛ fana bolo yaasa daba min n'o kun yɛlɛnnen bɛ k'a kɔnɔ a bɛ se ka bɔ o fɛ cogoya min na lafiya la nka i bɛna ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na ayiwa jamana kɔni gɛlɛya kɔni bɛ yen nɔ e ko nin tɛna kɛ fɛɛrɛ fana ye jamana ɲɛmaaw ma politikimaa minnu bɛ yen n'o olu yɛrɛ kun bannen bɛ kunun k'a sababu kɛ ko dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga o de ye premier ministre ye e ko nin tɛna kɛ fɛɛrɛ fana ye ka se ka olu fara ɲɔgɔn kan bari an bɛ taali cogoya min na camancɛla fanga a tɔ man jan a dun mago bɛ jamanaden bɛɛ la ka fara ɲɔgɔn kan yaasa baara tɔ min bɛ yen anw ka se k'o kɛ nka min ye Basiri Sɛbɛnba ye a y'a yira k'a fɔ min ɲininkali la halisa ko a kɔni kumaw a colo la fantan naani bɛɛ lajɛlen se ko Sogɛli ye baara kɔni bila nka seereya tɛ maa si den kelen bolo min b'a yira k'a fɔ ko a kɔni ye baara bila ko don nataw la ko ni jaabi mun sɔrɔla la ayiwa ko o na da maaw tulo kan Basiri Sɛbɛnba ye Mayimuna jumɛn ye an y'a bɔ Suwadebimako kɔnɔ Sulemani Ayidara Sifukɛ bamananw b'a fɔ u ka kumasenw na ko ni y'i sɔsɔli ye suko ni dugujɛ ani ɲɔgɔn cɛ maa min ko sufɛla don o de ta ye tiɲɛ ye sabula ni tile bɔla min y'i sɔsɔli o ti don a la n bɛ tigɛ don balan kɔnɔ bɔn sɛbɛn min bɛ yen nɔ n'an b'a wele k'a fɔ min ye Challenger le Challenger ko an ka taa Kuruwari dɛ min ye Kuruwari masakɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi hali bi o bɛ komi na o ma ban fɔlɔ a bɛ wuli ka jɔ la janko kɛlɛcɛ minnu minɛnen bɛ anw yɛrɛ k'u ma ko mercenaire maa minnu bɛ kɛlɛ kɛ nafa kama minnu bɛ wari minɛ min ye walifasow ye k'a kɛlɛ k'a sɔrɔ min ye kɛlɛcɛ jɔnjɔnw ye walayi u ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye Kuruwari masakɛ ye a kɔni bɛ kunbɛw la kunbɛw bɛ da ɲɔgɔn kan n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye octobre kalo an min bɛ yen n'an b'o la a tile 6 a n'a tile 7 tɛmɛnen a ye kunbɛncinin dɔ kɛ min bɛ masakɛw n'a bɛ olu kofɔ masakɛ fila don masakɛ fɔlɔ o de ye min ye Fuwaro Yasinge Yalima n'o ye Togo masakɛ ye n'o y'i bɔ a la Umaru Sisoko Ambalo n'ale ye Guinée Bissau o masakɛ ye ale de bɛ CEDEAO jamana 15 min ye olu ka kow kunna bi ko n'i y'a lajɛ ni jamanakuntigi ninnu ani u kumana min ye ko caman kan Basigi ni Kolosuma janko min ye an ka yan babulu fɛ min ye ko bɛ se ka ɲɛdɔn ka se ka Basigi kosɛbɛ cogoya min na ko n'i y'a lajɛ u bɛ k'a fɔ min kɔni ye kumaw kɔnɔna na minnu ni fɛn minnu bɛ yen nɔ n'an kan ka jɛ o la da don o la Alassane Dramane Ouattara a y'a jira a ka kuma senfɛ ani a jɛɲɔgɔn ninnu k'a fɔ min kɔni ye kɛlɛcɛ 46 min bɛ Kuruwari jamana tɔgɔ la Mali la ko bi k'u
ko kɔni k'a taabolo ka ɲi ko sabula ko n'i y'a lajɛ ko ni maa ninnu minɛnen don kabini juillet kalo tile 10 tɛmɛnen ni o kɛla san 2022 kelen in na ko n'i y'a lajɛ ko fɛn min kɔni ye taa ni ka seginw ye k'a bɛ ka nɔbɔ kow la min ye Alassane Dramane Ouattara ka fɔ la ko min kɔni ye bi ko hakililaw ni taabolo bɛɛ lajɛlen ko olu bɛ ka taamasiyɛn ɲuman yira k'a tɛmɛ min ye wulikajɔ ye a bɛ k'o ɲɛfɔ min ye u ka kuntigiba de ye ni o ye Umaru Anbalo Sissoco ye k'an bɛ don min i n'a fɔ bi ko taalen ɲɛfɛ k'a tɛmɛ tuguni ko fɛn min ye nin cɛ ninnu ye k'u bɛɛ lajɛlen bila ko ale ka laɲini ye min ye ale Alassane Dramane Ouattara k'o de ye gɛlɛya ɲugu ani ɲɛrɛnaya o kana don ale ni a kɛrɛfɛmaa si cɛ ko ka se ka basigi ani kolosuma ani min ye bɛn ni kelenya ye k'o don ale ni a sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ ko o de ka d'ale ye o ka ɲi nka ni o ka d'a ye a fɔra cogoya min na Falen o t'a nɔgɔma ye wa o tɛ baara ban wa nin min sɛbɛn an ye min bɔ le challenger kɔnɔ ka fo min ye sɛbɛn in sɛbɛn la rédaction fɛ i y'a fɔ cogoya min na Ayira est-ce que Alassane bɛ ka Falen ko in faamuya est-ce que a bɛ fɛ ka don da fɛ ale m'a fɔ ko bɛn de ka di ale a n'a sigiɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ o telima ye jumɛn minnu bɛ i fɛ yen n'o bɛ ka ni ko bɛn kɔnɔ a ka bɛn kelen kɔnɔ a ka bɛn kelen o tɛ o ɲuman ye jumɛn an ye min ɲini fɛ dɔrɔn a man gɛlɛn yɛrɛ k'u don avion kɔnɔ dɔrɔn pankuru kɔnɔ a yɛrɛ bɛ t'u tɔ kunbɛn walima n'a ka di an b'an ka mobili wuli na k'u bila an ka sotarama kɔfuru la an bɛ na n'u ye ayiwa Ala k'a fɛ ka challenger fasigi jɛkulu b'a bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abdou Touré halisa n bɛ segin ka tɛgɛ don min ye soir de Bamakɔ ye n bɛ bɔ n'o ye i y'a fɔ cogoya min na ayiwa taa ni ka segin bɛ ko min na halisa o ma ban fɔlɔ min bɛ tali kɛ Buye Ayidara Nioro Sirifukɛ a yira k'a fɔ octobre kalo tile 11 min bɛ tali kɛ colonel major Ismaël Ouagé ayiwa ni ale yɛrɛ ye minisiri ye ayiwa fo ka taa bila min ye Modibo Kone olu kɔni donna pankuru kɔnɔ pankuru min n'a taara jigin Nioro pankuru jigi kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan ayiwa u taara yen jiginni kɛra yen nɔ a kun ye mun ye yaasa ka taa bɔ n'o ye Sirifukɛ Buye Ayidara ayiwa u taara bɛna taa ka taa bɔ a la ayiwa a yira k'a fɔ tagali kɔni kun jumɛn de don a bɛna kɛ hukumu jumɛn kɔnɔna la maa si den kelen yɛrɛ kɔni ma se k'a dɔn nka bi an bɛ waati min na gɛlɛyaba o bɛ Mali ale ni Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛ bari ka d'a kan u ka finitigi 46 tɔ min bɛ yen olu yɛrɛ kɔni minɛlen bɛ Mali la ni maa minnu nana an fɛ yan nɔ kabini juillet kalo tile 10 ayiwa o y'a sɔrɔ maa 48 don laɲini kɛra jumɛn ye minnu i y'a fɔ cogoya min na mɔgɔ minnu bɛ kɛlɛ kɛ tɔnɔ la ayiwa ka wale jamana k'olu ci ayiwa u yɛrɛ ka sɔrɔ ni den kelen kama olu yeli min kɛra anw fɛ yan nɔ anw ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni y'u minɛ ayiwa ka u bila kiiri tigilamɔgɔw olu ka bolo kan adamadenya n'a natasiraw o kɛra sababu ye muso 3 min tun b'a la ayiwa yafa kɛra olu ma Alassane Dramane Ouattara a fɛnɛ ko nɛgɛ kɔni bilennen waati min na ko o de y'a gosi kuma ye min ye wulikajɔ olu yɛrɛ kɔni kɛra ka taa i ye maa min tɔgɔ fɔ n'o o ye Togo Fore Gnassingbé ayiwa ale yɛrɛ kɔni bilala kuma ɲɔgɔnya la ka bɛn ni nin sɛbɛn kofɔlen in ye Mali ale yɛrɛ ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ ale kɔni bɛ taamaw la ayiwa a bɛ baaraw la dogodogo la yaasa jamana fila ninnu olu kɔni bɛ se ka bɛn kelen ma cogoya min na o ma ɲa Alassane Dramane Ouattara a y'a ta CEDEAO ayiwa k'a bɔ min ye jamana fila cɛko la ka kɛ min ye ayiwa an ka kɛlɛyatɔ min yɛrɛ bɛ nɔ k'a ko o kungo ye o de siratigɛ la tuguni an y'a ye k'a fɔ Ghana jamana ɲɛma fo ka taa se min ye Gambie yɛrɛ kɔni ale ta ma o ka bɔ yen olu bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ Sierra Leone jamana ɲɛma ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ nana a bɛɛ kun ye mun ye yaasa bɛn ayiwa o bɛ se ka sɔrɔ min ye Côte d'Ivoire finitigilaka minnu n'o olu bɛ anw ka jamana kɔnɔ cogoya min na o fɛnɛ bɔlen kɔfɛ maaba caman olu yɛrɛ kɔni nana Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ min bɛ tali kɛ anw ka diinɛ ɲɛmɔgɔw la Ousmane Chérif Madani Aïdara fo ka taa se archevêque Monseigneur ayiwa Jean Zerbo ayiwa olu bɛɛ kɔni ye laɲini kɛ laɲini min na a bɛ tali kɛ ka se ka maa kofɔlen ninnu labila cogoya min na bari ka d'a kan ko Côte d'Ivoire tarikiw la an ye ko caman latɛmɛ ɲɔgɔn fɛ nka olu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ maaba wɛrɛ minnu n'o olu bɔra Côte d'Ivoire ka na Ali Kulubali n'o ye Alassane Dramane Ouattara a yɛrɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn ye fo ka taa se CC Kome ma ni ale yɛrɛ ye juraba ye ni a sɔrɔ musoba don ayiwa a ka dunanjigiso bɛ Mali la a bɛ Côte d'Ivoire ayiwa olu kɔni nana min ye ka taa Buye Ayidara fɛ yen yaasa ka taa nin kuma kofɔlen fɔ cogoya min na n'o bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire finitigilakaw na n'a ma ɲa a b'o cogoya la ayiwa Mali finitigilakaw n'o ye colonel major Ouagé ka taa Modibo Kone ma olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ taara ka taa bɔ Nioro
sirifike la an bɛ taa ɲɛfɔli kɛ ka bɛn ni Côte d'Ivoire kuntigilaka minnu bɛ olu ka ko de don wa walima an bɛ waati min na kalo min fɛnɛ don ko mois d'octobre ale o ye dɛmɛ ye ani min bɛ tali kɛ ka se ka den kɛrɛfɛ o fɛnɛ kɛlɛ cogoya min na e ko o bɛ ka to o fɛnɛ la wa bari an b'a dɔn k'a fɔ o fɛnɛ ye bonya ye ka ɲɛsin sirifike ma nka ni a kɔni kɛra cogoya min na i bɛna ye k'a fɔ waati jan tɛmɛnw na sirifike a ye dɛmɛba don cɛmancɛla fanga ma wa u yɛrɛ ka bonya o bɛ a yɔrɔ la ayiwa o kama u ko k'u bɛ taa bɔ yen ka taa foli k'a la ayiwa min ye Côte d'Ivoire kuntigilakaw ye ayiwa o kuma kɔni bɛ se ka y'a kɔnɔ nka min ye an bɛ waati min na ayiwa k'a fɔ ko seereya bɛ maa bolo k'u taara ka taa nin kuma de fɔ nin nɔ o kɔni o tɛ yen fɔlɔ parce que Senba Laya Jara ale y'o kɛ ka bɔ Sɔrɔdɛlimaw kɔnɔ min ye Sulemani Ayidara Sifukɛ a y'a minɛ a b'a da o ye tiɲɛ ye nka a y'a minɛ a b'a kɔnɔ nkalon bi da min tɛgɛ dun bɛ bɔ ni sɛbɛnyanko ma ko Sɔrɔdɛlimaw kɔ min ye Laya Jara a n'a jɛɲɔgɔnw ye hali bi olu bɛ ka kalimunukala ta min ye Umaru Angoyiba ale ko k'an ka taa min ye Diɲɛsɛgɛna ni Tɔnba u ka bolofaraw i b'a ye k'a fɔ a cilen bɛ ka caya farajɛla u faralen bɛ ɲɔgɔn kan u b'a fɔ ma ko Union Européenne e ko olu yɛrɛ tɛ k'u fara ka bɔ min ye Emmanuel Macron o ye musokɔrɔbanin cɛ e ko olu tɛ k'u sen bɔ a senna wa n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye wulikajɔ ye a bɛ kɛ kosɛbɛ janko fɛn min ye u ka dɛmɛ u bɛ se ka ɲɛsin min ye jamanaw ma i n'a fɔ u ka mara bolila jamana minnu kan an bɛ don min na i n'a fɔ bi EITM o ye bolofara dɔ de ye n'o ye sɔrɔsilakaw ye olu fana ye maa jolenbaw ye olu b'u sɔrɔsi ɲɔgɔnw de kalan kɛlɛ fɛɛrɛw ni kɛlɛkɛminɛnw ani u n'a kow la nka min ye farajɛla i b'a ye olu ka kiriɲatɔnba i b'a ye k'a fɔ u bɛ bila olu de ka hukumu kɔnɔna na nka i b'a ye k'a fɔ waati laban in na min ye Faransi jamana ye o fununi min kɛla Mali la k'i b'a ye k'a fɔ u bɛ ka maa caman u bɛ ka olu sen don a la Faransi fununa Mali la n'i dun y'a lajɛ Union Européenne olu minnu jɛlen bɛ jamana 20 ani jamana 7 don wa hali u ka visaw la n'i ye visa Schengen sɔrɔ a b'i lataa jamana 27 i bɛ taa bɛɛ kɔnɔ nka u bɛ n'a ta min kɔni ye nin jamana ɲɛmaa ninnu ye u y'a ye k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko fincogo ye kelen ye u manamacogo tɛ kelen ye Bamakɔ ale ni Paris ni ɲɔgɔn cɛ min ye a ko a ka kalan kosɛbɛ min ye wulikajɔ ye ani hakililaw b'a ye k'a fɔ u bɛ ɲɔgɔn jɛ yɔrɔ caman na Faransi ale min kun kelen bɛ k'a yɛrɛ kɛ dɛmɛbaa ɲuman ye Mali min ye wulikajɔ ye a ka se ka sabati janko Bamaki kɛlɛ a bɛ se ka kɛ fɛn sabatilen cogo min na k'i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ka muruti da kelen o nana laban ka jira kɛnɛ kan sabula Faransi ka taali maa m'u gɛn u yɛrɛ de nana fɔ k'a fɔ anw bɛ fɛ ka taa ɲɔgɔnjɛ fanga ɲɛmaaw ma kala don u ɲɛna ka bɛn n'a ye u ye u t'a don u y'a dantigɛ k'a dɔgɔda dɔgɔdalen kɔfɛ sisan a kɛ i n'a fɔ u bɛna min ye sumaya ta k'a fɔ k'u bɛ u senna sumaya o ko la min ye jamana ɲɛmaaw ye olu fana ko ayiwa n'aw ka bɛ taa n'an ma ɲɛ taa kɔ min ye taa kɔni a bɛ kun kelen ye n bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye farajɛla nin tɔnba in ye olu kɔni ka dɛmɛ ani dɛmɛ a bɛ kɛ sababu ye kɛlɛcɛw olu ka dɔnniya kuraba sɔrɔ walasa Bamaki kɛlɛ bɛ se ka sabati cogo min na waati laban in na a nana k'a fɔ min ye wulikajɔ bɛ kɛ walasa fɛn minnu ka se ka ɲɛdɔn nka dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ majɛ ye Faransi olu ni min ye u jɛɲɔgɔn tɔw ye u kɔni bɛ ka ɲɔgɔn lajɛ ni ɲɛ guwɛnɛ ye bi sabula EITM ka taa se min ye Garisi Sahel olu bɛɛ lajɛlen kun ka baara bɛ ɲɛsin dɛmɛ de ma janko jamana minnu bɛ yen i n'a fɔ Burkina Faso min ye Mali Mauritanie Niger ani Tchad G5 Sahel jamana 5 ye wa n'o fana y'i bɔ a la min ye Senegal jamana o bɛ wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin o fana ma walasa an bɛ don min na i n'a fɔ bi an bɛ don min na kɛlɛ min ni Bamaciyako minnu bɛ yen nɔ n'a kɛlen bɛ ka kɛ min ye kabako ye diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a bɛ ɲini ka Senegal fan fana a bolo bɛ ɲini ka ɲɛsin o yɔrɔ fana ma dɔɔni an bɛ don min na i n'a fɔ bi u ka ɲɔgɔn ye bɛ kɛ yɔrɔ min na o de ye Bruxelles ye o de y'u ka min ye Union Européenne o de ye u jabalaba ye ɲɔgɔn ye minnu kɛra Bruxelles kumakanw ni hakililaw bɔra ka bin nka maa caman y'a jira k'a fɔ k'olu tɛna don Faransi fɛ janfa la n'a don Faransi fɛ jɛla sabula Faransikaw aw jamana kelen aw na se ka taa anw jamana 26 tɔw ka se ka taa anw don ko la ko Mamana ye fiyewu o tɛ se ka kɛ hali n'o y'a sɔrɔ an bɛ bin n'a ka bi min na ni Emmanuel Macron musokɔrɔba jugu cɛ n'ale de bɛ fanga na bi Faransi jamana kan min kɔni ye jamana dɔw ye olu y'u kanabɔ i n'a fɔ Allemagne i n'a fɔ Italie ale ni Espagne olu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi wulikajɔ minnu ni fɛn minnu bɛ ka kɛ olu kɔni kelen bɛ jamanaw ye jamana minnu bɛ yen nɔ n'u u ka taa ni ka segin ani fɛn wɛrɛ minnu bɛ yen n'u kan ka kɛ wari sara ye ko olu dɔw tɛ ka u ka wari sara dɛ
o kɔrɔ Union européenne n'a fɔra Union européenne a bɛna Faransi dɔrɔn a laban na kɛ Faransi dɛ ko n'i y'o fana lajɛ k'a bɛ i n'a fɔ Faransikɛw bɛ ka kow kɛ cogo min na jan ko Emmanuel Macron k'a bɛ ka ko kɛ cogo min na ko o ko de y'a to olu fana bɛ ka don nin da fɛ ko a kelen bɛ ɲɛ fila tugu ye ka i ɲɛ fila tugu ka min ye ban ni bamanciya k'o boloda jango ka ɲɛsin Mali cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ma ko mun filɛ nin ye k'u bɛ ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ɲangi nka o ɲangi kɔnɔ jamanadenw bɛɛ lajɛlen b'u ta sɔrɔ a la jango malidenw an bɛ don min i n'a fɔ bi an bɛ se k'a fɔ min kɔni ye yelen ye o bɛ ka da dɔɔni dɔɔni Faransi ka janfa kan fɛn minnu bɛ yen nɔ ni o fɔla janko u ka masakɛso ni o ye Élysée ye Faransikɛw ka masakɛso de ko u bɛ k'a fɔ min kɔni ye fɛn caman ye a kelen bɛ majɛ ye fɛn caman bɛ yen n'u y'a ta ka n'a ye tabali sanfɛ janko Union européenne na a bɛ k'a fɔ min kɔni ye maaw ye bɛɛ lajɛlen min ɲugu a la an bɛ don min na i n'a fɔ bi jamana caman bɛ yen nɔ olu kun ka kɛlɛcɛw sɛbɛ dɔgɔya Mali la yan nɔ o dɔw bɛ tali kɛ min ye Faransi jamana ni jamana wɛrɛw minnu bɛ Union européenne kɔnɔna na nka i n'a fɔ ko cɛ min ka da kɛnɛ kan maaw kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu kɔni min bɛ Faransi jamana n'a ma ɲɛni kɔ u ka baw fara a jaw yɛrɛ nin mun ye sɛbɛn an ye min sɔrɔ ka bɔ Sɔrɔdɛ Bamako kɔnɔ maa min y'a sɔrɔ o de ye Umaru Angoyiba ye an bɛ Umaru Angoyiba fo ka Sɔrɔdɛ Bamako maa bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abu Ture don o don ba ni ce ni ba juruma tɛ ba ta tiɲɛtɔla don i ye kuma min fɔ ni a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi olu ka taali la n'a b'a fɛ ka nanzara jamana tɔw sama nɔfɛ yaasa ka se ka anw ka lakana a ka sabati anw yɛrɛ fɛ i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ kalanso la n'o bɛ tali kɛ kɛlɛ ɲɛdɔn ayiwa o bɛ se ka kɛ cogoya min na anw yɛrɛ fɛ yan nɔ wa anw yɛrɛ ka finitigiw i b'a ye k'a fɔ o kalanden fɔlɔw ka bɛn ni min ye octobre kalo tile 13 ye ayiwa ni a kɛra Balabugu ancien maître des officiers la ayiwa i bɛna ye k'a fɔ min ye minisiri min ka baara bɛnnen bɛ lakana ma Sadio Kamara a yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan e ko a ma fɔlɔ olu ma bɔ sa wa école de guerre o kɛra kalo san kelen a bɛ ko mun ka so ye jɔ fɔlɔ so dɔ de kun don walima ni y'a daminɛ nin ko daminɛ walima u ye baara daminɛ yɔrɔ dɔ la dɔrɔn ka so jɔ sanse k'o dayɛlɛ a bɛ se ka kɛ min bɛ tali kɛ a ka kuma la n'o o ye kalanso in a ɲɛma ale yɛrɛ ye général de division Umaru Dawu a y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na ayiwa i b'a ye k'a fɔ bi waati kɔni sera ayiwa sariya kɔni jamana ɲɛmaaw y'a ta kabini san 2021 ni o bɛ tali kɛ loi numéro 2021 05 ni taara ka bɛn ni septembre kalo tile 29 san 2021 o bɛɛ kɛra kalanso in yɛrɛ kɔni ayiwa sariya ye sariya min bɛ se ka yamaruya a ka se ka yɛrɛ dayɛlɛ ayiwa kalanso in a ko a bɛ tali kɛ mun na bari anw yɛrɛ fɛ yan nɔ anw ka ciw bɛ yen anw ka jamana taabolo n'a sigicogo bɛ yen ayiwa kɛlɛ minnu bɛ anw kan fɛnɛ o ni fantɔ kɛlɛw olu tɛ kelen ye ayiwa ka se ka olu kɛlɛw kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'olu kalan ayiwa anw ka finitigiw ka se ka o kɛlɛw k'o fɛnɛ ɲɛdɔn k'o yira olu la ayiwa o de kama kalanso in yɛrɛ kɔni a dayɛlɛna a dayɛlɛna nka a ma dayɛlɛ finitigiw yɛrɛ kɔni dɔrɔn ye maa minnu bɛ yen nɔ fɛnɛ n'o ye jamanaden nanamasumalenw ye n'o olu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen bɛ lakana yɛrɛ kɔni sira ma ayiwa olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ se ka taa kalanso kofɔlen na nka bi an bɛ waati min na kalanden fɔlɔ minnu olu bɔra yen olu bɛɛ ye finitigilakaw ye wa ɲɛmaa jalatigibaw fɛnɛ yɛrɛ kɔni don ayiwa u bɛ tali kɛ maa 20 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si la bi an bɛ waati min na olu minnu bɔlen filɛ ayiwa olu yɛrɛ kɔni bɛna se ka kɛlɛ kɛnɛ kan ayiwa a ɲɛdɔn o b'u la ka se ka baaraw kɛ kɛnɛ kan ayiwa kɛlɛdaw bɛ yɔrɔ min na ka se ka taa yen nɔ fɛnɛ ɲɛfɔliw ni bilasiraliw minnu n'o olu kan ka kɛ ayiwa olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka don o yɛrɛ kɔni da fɛ a yɛrɛ k'a fɔ min ye ni o kalanso in ye ayiwa a bɛ tali taabolo min na min ye jɛɲɔgɔn teriw ye ayiwa minnu n'o olu bɛ se ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin kalanso in ma ayiwa olu yɛrɛ kɔni baaraw olu bɛ senna olu bɛ ɲɛɲinina a bɛɛ lajɛlen kun ye mun ye i b'a ye i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na Mali ayiwa kɛlɛ min bɛ anw da la wa kɛlɛ min bɛ farafinna jamana tɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ da la i b'a ye k'a fɔ o ni diɲɛ jamana tɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta o sigicogo n'u taabolo olu tɛ kelen ye fo anw k'an ka kɛlɛ ka se ka o kalan k'o ɲɛdɔn olu ɲɛdɔnna waati min na kɛlɛcɛ ayiwa kɛlɛcɛ minnu don olu labɛnna ayiwa anw ka yɔrɔw taabolo bɛ cogoya min na ka se ka baara kɛ ka bɛn n'o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye min bɛ tali kɛ minisiri daw la
général de division Umar Daw ale ye directeur ye ale ye général de division ye Umar Daw n'ale ye kalanso yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye ka bɔ yen nɔ min ye Sadio Kamara n'ale ye ministre ye ale ka baara bɛnnen bɛ lakana ma wa ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye foli kɛ ayiwa foli ni waleɲumandɔn kɛlen a y'a yira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen a bɛ bila min ye jamana yɛrɛ kɔni ka laɲini ye ka se ka kalanbolo ɲɛnɛma k'a di Mali finitigilakaw ma ayiwa ani min bɛ tali kɛ kɛlɛ ni basigi yɛrɛ kɔni na an ka jamana yɛrɛ kɔni kan wa o siratigɛ la tuguni ni wulikajɔ ninnu olu bɛɛ lajɛlen kɔni o bɛ don sen na wa yaasa min ye an ka jamana a lakana fantan ani naani o bɛ se ka sabati an yɛrɛ fɛ cogoya min na ani an ka finitigiw wa i na komi a fana y'i da don a la nin baara in a kɔni a tɛ taa dɛmɛ kɔ dɛmɛ bɛ bɔ jɔn yɔrɔ la o ye jamanadenw ye ka se jamana ɲɛmɔgɔw ayiwa a bɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni wele min ye an ka se ka dɛmɛ ka se ka o don kalanso in ma laɲini ye mun ye olu yɛrɛ bɛ se ka sabati cogoya min na n'a bɛ tali kɛ ka kalan di finitigilakaw ale ni jamanaden nanama sumalenw minnu ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ lakana sira ma yaasa jamana ayiwa bolo min jalen b'a kana o bɛ se ka wuli cogoya min na ka bɔ anw ka jamana kana parce que sɛbɛnba o de ye Umaru Angoyiba anw ye min bɔ suwari de Bamakɔ kɔnɔna la min ye Sulemani Ayidara Sifukɛ ni gɔngɔrɔ min ye ni sɛki fara ka maa min kun sɔrɔ gɔngɔrɔ kuru ka janfa bɛ a kɔfɛ n tigɛ don n bɛ bɔ sɛbɛn ye an ko mun ma ko l'indicateur du renouveau ko dɔgɔtɔrɔ Umaru ko kalo 6 tɛmɛnen kɔfɛ dɔgɔtɔrɔ bɛ min dɔgɔtɔrɔ a tunnen bɛ dɔgɔtɔrɔ ma ye min ye i bɛnkɛ ye i bɛnkɛ na kɛ min ye maa ye maa min bɛ n'a sɛbɛkɔrɔ timina ka di ni segu caman b'a la janko dogo ani dogo jamana kelen kɔnɔ ko Umaru ko a tunnen bɛ kalo 6 ko ninnu yɛrɛ nana cogo jumɛn ni maa minnu hakili b'a la a bɛ diɲɛ kunun ko min ye dɔgɔtɔrɔ Umaru ko ye ale kɔni ye maa ye maa min bɛ yen n'a ka wulikajɔ barika ka bon kosɛbɛ janko min bɛ tali kɛ fɛn minnu bɛ yen nɔ n'o o ye ka fanga k'a tigɛluma fanga k'a kɔrɔbɔ ko minnu bɛ yen n'o ma ɲɛ k'o sɛbɛ fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ ka kɛ ni min ye Mali ka démocratie fanga o ka na an ka jamana kɔnɔ o kɛra san 1991 an b'a fɔ o ma ko san 1991 o fanga nani ani min ye 2022 ni ɲɔgɔn cɛ san 31 o sɔrɔla o sɔrɔlen min ye wulikajɔ ye o nana kɛ min ye Adima maaw fɛ Adima PSJ k'a fɔ k'u ka se ka kɛnɛ sigi kɛnɛ min bɛ yen nɔ n'o bɛ hakililaji ka démocratie ka san 30 mun ɲɛna mun man ɲi dɔgɔtɔrɔ Umaru ko kuma dilan ma o kɛnɛ kan kuma minnu bɛ yen n'a a y'a fɔ o kuma ninnu kɛla min ye gɛlɛyaba ye a ma sabula a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an ka jamana kɛlɛcɛw ye ko minnu kan ka min ye bamanciw ani maajugu faga dɛ ko olu de bɛ ka min ye jamanaden ŋanima sumalenw fa min ye jɛnɛ ale fɛn min ye kafo kɔnɔna na o kuma fɔlen i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye o kuma o ma bɔ karila ka tɛnɛ sɔrɔ min kɔni ye maaw ye o de dɔ kɛ a da la minnu ye a yɛrɛ masɔnnaw ye olu ka fɔla min ye taa ni ka segin ye o cayala a dafala fɛ jango ka kɛ ni avril kalo ye san 2022 o tile 4 ko maa dɔw bɛ yen nɔ olu kɔni surula min ye a ka yɔrɔ la ka taa yɔrɔw lajɛ Dr Umaru ko parti sadi ɲɛmaaba ko u y'a sɔrɔ a tɛ so o kɛra lansara tile tɛmɛnen kɔ dɔɔni 17 heures min ye maa minnu kun t'a la u ka ca kosɛbɛ a bɛ se cɛ 10 ani dɔɔni ma o ka ca tile mɔgɔ kelen dɔrɔn bɛ taa mɔgɔ kelen ɲininka 14 ta kun maa 15 bɔɲɔgɔnko n k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen ye taa ni ka segin kɛ a da la sokɔnɔmaw u y'olu ka nɛgɛjuru minɛ n'i bɛ se dogoli la ni maa caman na hali maa caman 12 nana o y'a dogoli bali i ye mun fɔ bɛnkɛ ma hakili b'a la nin kɛra tasaralen ye sa fɛn min ye i bɛnkɛ ye fɛn min a tunna min ye maa minnu tun bɛ dafila fɛ n'u ye sokɔnɔmaw ye ani maa wɛrɛ minnu tun bɛ taa ka segin ka sokɔnɔna na u ye olu bɛɛ lajɛlen ka nɛgɛjuru siraw k'a minɛ ka tila ka min ye furumuso ye k'o ɲininka ko min ye a furukɛ ko a yɛrɛ fɔ ale ko k'ale ma Umaru ko n'o y'ale yɛrɛ furukɛ ye k'ale ma a yɔrɔ dɔn min ye wulikajɔ ye parti maaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye wulikajɔ u b'a kɛ ka t'u tagala bɔgɔ jeninen kan o kɛla min ye kabini mɛkalo waatiw la mɛkalo ban waatiw la k'u bɛ taa min ye an ka jamana ni jamana wɛrɛ minnu bɛ jɛla jamana 15 CEDEAO olu ka kiri bolo k'u bɛ to taa bɔgɔ jeninen kan o la an bɛ don min na i n'a fɔ bi waati tɛmɛnenw na Umaru ko a y'a kana bɔ mɛkalo laban yɔrɔ la n k'a fɔ min ye Ginikaw ka kunnafonidi sira dɔ fɛ ni o ye Media Guinée k'a fɔ ko ale kɔni a bɛ yen nɔ baasi tɛ ale la ale ma sa bana t'a la a ti maa bolo min ye bolola k'a fɔ k'a minɛnen don
ko akilaw ko olu kɔni sɛbɛkɔrɔ kolo ka giri kosɛbɛ ko k'ale bɛ Mali la ko ale ti tanga ale ma taa yɔrɔ si ka bɔ jamana kɔnɔ ale bɛ yan Mali ale faso ye wa kɛlɛ min bɛ yen n'a y'a daminɛ ka bɛ diɲɛ kununko ko o kɛlɛ ko o na taa ɲɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko hakilajigiw kan ka kɛ k'a fɔ an bɛ don min na wulikajɔ ni fɛn caman kɔni kɛla min ye Umaru Mariko ye minnu bɛ yen n'a donna a yɛrɛ kɔni ka juguya la kosɛbɛ a ye kuma dɔ fɔ waati dɔ la o kɛra nɛgɛjuru sira de fɛ u b'a fɔ ma ko enregistrement in kɔnɔna hakililajigila a ye dɔgɔtɔrɔ Sukɛli Kokala Mayiga o na premier ministre a ye kuma dɔw fɔ ma kuma minnu kɛra kuma bɛnbaliw ye tema kumaw don o kuma bɛɛ lajɛlen an bɛ se k'a fɔ o kun kɛra ka sababu ye k'a lase min ye Bamakɔ kasobonba la Bamakɔ kasobonba ta i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye wulikajɔ o fana kun kɛla walasa a ka se ka fiɲɛbɔda sɔrɔ liberté provisoire o kɛra ka bɛn ni janvier kalo tile 4 ye min kɔni ye kiriw ye min bɛ yen nɔ ni a kan ka kɛ a nɔfɛ ka sanga o kuma ko kiriw bɔra dɔgɔ kɔrɔ siɲɛ 2 nka kiri bolodalen bɛ ka bila min ye décembre kalo tile 28 nata la o y'a sɔrɔ a bɛ yan o y'a sɔrɔ a tɛ yan o kiri kɔnɔna kɛ contumace o de man ɲi n'i yɛrɛ bɛ yan n'a fɔra k'i ye nin kɛ i ye nin fɔ i bɛ se ka dɔ fɔ mais contumace in man ɲi nɔ dɛ nin ko sɛbɛn an ye min sama ka bɔ min ye l'éducateur de niveau kɔnɔ maa min y'a sɛbɛn o de ye Baba Alu Tarawele. Baba Alu Tarawele k'a fo nka ale tɛ yɛlɛ nka Baba Suleman. Baba Suleman o ye jɔnma ye nka ne kɔni da y'a laɲini ye min ye u ka yafa ne bɛnkɛ ma. An b'u deli u ka yafa an bɛnkɛ ma. Ayiwa. Ko o b'a la o yɔrɔ an ye mun kɛ an jo t'a la u ka yafa ma. O yɛrɛ de ka ɲi sabula ne kɔni fɛ ni bɛnkɛ tun bɛ Kɛnɛda la maaw bɛ se k'a ye yɔrɔ min na n ko semaine nationale kɛla n ko président de y'o initié. Semaine nationale de réconciliation. C'était l'occasion a ka bali ka poyi ka taa poyi kati ko ni Mariko yɛrɛ nanen ko min mago bɛ président na vraiment a ka yafa semaine nationale kana o kun tɛ ko bannen ya nka n'e fana taara i dugu yɔrɔ la an tun b'o fɛɛrɛw fɔ an ɲɛna an b'o fɔ an ɲɛna aw bɛ gɛrɛ dala de an bɛ dugawu kɛ ayiwa Ala ka daɲuman don a ko la karamɔgɔ Abu Ture min ye fasigi sɛbɛn ye a bɛ tali kɛ soir de Bamakɔ la halisa ni nin bɛnkɛw bɛ ɲɔgɔn na Mohamed Sirifu Ayidara bɛnkɛ ka teli bɛnkɛ kun ɲɔgɔn ye kɛlɛ ye dɛ an bɛ ɲɔgɔn fɛ walima bɛ ɲɔgɔn na an bɛ ɲɔgɔn fɛ ni bɛnkɛw bɛ ɲɔgɔn fɛ n ko bɛnkɛ fɛnɛ ka ca ni bɛnkɛ ye Ayidara kana don ni donn'o kɔnɔ an ka taa jamana in kɔnɔ daminɛ bɛnkɛ bɛ se ka kɛ ne ta yan naam ayiwa maa o tɔ to n bɛ ka bolo jɔn bolo n bɛ ka n bɛ ka ye maa cɔrɔ de ye o e y'a ye bi yan ne ma ye ala kɛ dawura dɔ bɛ yen nɔ tani waziri ayiwa i b'a ye k'a fɔ min ye Mohamed Sirifu Ayidara ayiwa kɔni ye sɛbɛn k'a yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na ayiwa min bɛ tali kɛ maa kofɔlen ni o ye maa min ye Darame ayiwa Darame ni ale yɛrɛ kɔni ka laɲini kun ye min ye jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ tali kɛ CSDM na ni a ɲɛmaa ye Mohamed Sirifu Ayidara ayiwa ale yɛrɛ kɔni kun ka laɲini ye ka se ka nin tɔn kofɔlen k'a ɲɛmaaya ka taraki cogoya bɛɛ lajɛlen na ka bɔ Mohamed Sirifu Ayidara yɛrɛ kɔni bolo ayiwa i b'a ye k'a fɔ maa min don ko nkalontigɛla don namaratɔ don ni o bɛ tali kɛ min ka maa min tɔgɔ fɔ Darame ayiwa a min ye a ka bugunatigɛ sɛbɛnw ye ayiwa a b'o olu yɛrɛ dugu olu yɛrɛ kɔni o dɔnnen tɛ Bayidi Darame an ale don ayiwa i b'a ye k'a fɔ min ye Mohamed Sirifu Ayidara a y'a yira k'a fɔ ko ninnu kɔni a bɛ kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan a dir'e kiiri tigilamɔgɔw ma ayiwa olu kɔni ye baara kɛ k'a kɛ jɛlenya la ayiwa kiiriw y'a laɲini cogoya min na sɛbɛn min n'o olu kan ka ɲini Bayidi yɛrɛ kɔni taara k'a bɛ n'o ye jɛkulu k'a ɲɛmɔgɔya k'a minɛ Mohamed Sirifu Ayidara la nka kiiri tigilamɔgɔw u jɔyɔrɔ ye min ye u ka baara ye min ye k'u ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ka ko o hukumu kɔnɔna la min b'a yira k'a fɔ Bayidi a nana ni dalilu fɛn fɛn ye a si den kelen a tɛ tiɲɛ kan ayiwa a nana ni laɲini min ye laɲini yɛrɛ kɔni a tɛ se ka sabati bari ka d'a kan ale yɛrɛ bɛ taabolo min kan o ye nkalon ye ayiwa o kama min ye kiiri tigilamɔgɔw ye u y'a yira k'a fɔ min ye tɔn kofɔlen n'o ye CSDM ye ayiwa ko a ɲɛmɔgɔya a bɛ maa min bolo bi a tɛ se ka minɛ a la ayiwa ale de ye tɔn yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔ
ɲɛmaa ye bi a ko min ye Bayidi Darame yɛrɛ ye a bɛna don tɔn in na cogoya di ale yɛrɛ de y'a ye min ye maa kolojɔlen don galabu kɛnɛ don e ko n tɛ k'a wele ka ɲama i tɛ Faransi an ka maliden minnu bɛ yen nɔ e ko i tɛna i ko olu fara ɲɔgɔn kan yaasa an ka tɔn ayiwa an bɛ se ka tɔn sigi u tɔgɔ la cogoya min na min bɛ u ka hakɛw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni ɲini o kuma min fɔra a ye ani a bilalo o baara min na ayiwa a kɛra ale yɛrɛ kɔni ɲɛna ka ban k'a fɔ ko tɔn in ye ale yɛrɛ de kɔni ta ye koyi o fana kama sa a kɔni ye a laɲini min ye ka se ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen tigɛ ayiwa min bɛ tali kɛ kiiri sira fɛ tɔn in a ɲɛmaaya a bɛ se ka segin ale yɛrɛ kɔni ma cogoya min na nka Mamadu Serifu a y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na mɛ Bayidi yɛrɛ kɔni Bayidi Darame an bɛ waati min yɛrɛ la kiiri tigilamɔgɔ yɛrɛ kɔni b'a kɔ bari ka d'a kan Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ a tɛ se ka se Mali yɛrɛ kɔni na nka o de kɛra a tɛ se ka se Mali yɛrɛ kɔni na nka bi an bɛ waati min na sama-samali halisa o dɔw kɔni bɛ sen na nka kunnafoni y'a yira k'a fɔ nin ye bita ye ayiwa don n'a nataw la n'a kɔni kɛra cogoya min na jaabi jɛlenw tuguni ayiwa olu kɔni bɛ segin ka don nka ladonali kɔni ye min kɛ kiiri fɔlɔ minnu kɛra o b'a yira k'a fɔ Mamadu Serifu Hayidara ayiwa min ye tɔn kofɔlen CSD mu ayiwa a sera ale de kɔni a y'a ɲɛmɔgɔ ye bi wa ale de kɔni ye a ɲɛmɔgɔ ye sini parce que sɛbɛnba o de ye Laya Jara ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔna la min ye Sulemani Hayidara Sefukɛ kɔɲɔmuso mana fɔ k'i cɛ ka ɲi sufɛ dugu mana jɛ i b'i tigɛ don ni bɔnni sɛbɛn ye an ko mun ma ko le jour ni a sɛbɛn ta min ye sɛbɛnni kɛ b'a ye o de ye Madi Awa Kebe ye a ko k'an ka ta de min ye bi n'a ka bi i b'a ye k'a fɔ hali bi gɛlɛya bɛ baarakɛlaw la janko min bɛ tali kɛ u ka min ye cakɛda dɔ bɛ yen nɔ min bɛ yen nɔ ni a bɛ min ye wulikajɔ la bi janko fɛn minnu bɛ yen nɔ carrière ani show olu bɔbaa don u b'a fɔ ma ko CCM ko olu kɔni bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ bi usine yɛrɛ sigilen bɛ min ye Bafulabe mara la min ye dugudenw ye i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya kɔni ni fila tɛ olu kɔni bɛ kelen la ka ban sabula ni usine baarakɛlaw ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a caman bɛ yen nɔ olu yɛrɛ ye dugu in denw de ye a bɛ kalo saba bɔ bi min kɔni ye sarako ye o kɛlen bɛ gɛlɛya ye o usine kofɔlen kɔnɔna na ni ɲɛmaaw lajɛ olu bɛ taa ni ka segin kɛ u kuma minnu fɔ ani sababa tɛ bɛn u kun ye kumakan fɔlɔ minnu fɔ o kuma bɛɛ lajɛlen kɛra tiɲɛ tɛnaw ye nkalon kun don min ye bɛnkanw ye ka taa se min ye wulikajɔ ye o kɛra a ma ɲɛ min ko baarakɛlaw ye baara bila kɛ pɛndelɛn pewu ye dɔgɔkun tɛmɛnen ka kɛ ni min ye tɛnɛn yɛrɛ ye u ye baara bila kɛ min ye wulikajɔ ye u ye u jɔ da la an b'a fɔ ma ko sitin n'o ye ka daga yɛrɛ sigi u da la min ye ɲɛmaaw ye olu fana wulikajɔ ka kɛ i n'a fɔ min kɔni ye fɛɛrɛ ye u bɛ ka o ɲɛ la k'a sɔrɔ kow kɔni a tu u bolo u tɛ se a la bi u tɛ se a la se ko n'i y'a lajɛ a bɛ n'a fɔ olu kɔni bɛ baarakɛlaw de nɛgɛ k'a fɔ min ye sarako ye a dulonnen bɛ nin la a dulonnen bɛ nin de la janko fɛn min ye baaraw ye u ka se ka tɛmɛ ni a ye baara bɛ ka kɛ sara tɛ ka sɔrɔ ɲɛfɔli fana tɛ ka kɛ maaw ye ko n'o kɛra dɔrɔn k'a bɛ kɛ ni gɛlɛyaba de ye kojugu an bɛ don min na i n'a fɔ bi baarakɛla minnu bɛ yen nɔ kɛmɛ sara la 60 bɛɛ lajɛlen olu bɛɛ lajɛlen ye min ye maaw ye u ye minnu bila ka taa chômage technique la o kɔrɔ ye an bɛ baara min kɛ min ye nafa ye a bɛ ka dɔgɔya an ka dɔgɔ baarakɛla hakɛ la n'o bɔra la min ni min tora la olu fana ka sara tɛ ka sɔrɔ ni dun y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye nin yɔrɔ in ye ani Bamakɔ cɛ ka jan kosɛbɛ maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ baara la yen i b'a ye k'a fɔ a bɛ se ka na ni gɛlɛya ye kulo 300 ani kulo min ye 40 bɔɲɔngo o bi ani Karangacɛ o fana dun bɛ Kayi kɔfɛ de o fana ye Kayi mara dugu dɔ de ye kɛmɛ sara la 70 bɔɲɔngo minnu ye wulikajɔ kɛbaaw ye minnu bɛ usine kɔnɔna na ani a dafɛla i b'a sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen o yɔrɔ denw ye sara tɛ ka kɛ denbayatigiw don walayi kow ka ca min ye gɛlɛya caman ye i b'a ye k'a fɔ bi o kɔni o bɛ yen nɔ o kun bɛnn'a kan k'a fɔ kalo o kalo min ye kalo tile 8nan ye ni kalo kura jɔra o tile 8nan saraw bɛ kɛ k'o bɛ kɛ sababu ye min kɔni ye gɛlɛyaw ye k'a duga o bɛnkan min kɛra dɛ o fana ma sabati an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko fɛn caman kɔni bɛ yen nɔ ni wulikajɔ ma kɛ joona ko a kɔni bɛ kɛ min ye nin baarakɛla ninnu de kan gɛlɛya ye nka n'i y'a lajɛ tuguni i bɛna ye k'a fɔ min kɔni ye wulikajɔ ye kabini san 2015 waati ni waati la i b'a ye k'a fɔ nin gɛlɛya ninnu bɛ kɛ olu yɛrɛ tɛ fama fiyewu kalo 5 k'a fɔ k'u b'o kɛ ka da ɲɔgɔn kan baarakɛla k'u ka sara dafalen sɔrɔ k'a sɔrɔ gɛlɛya ma don a la k'a sɔrɔ maa ma bila ka taa min ye congé technique la ni o ye ka taa baara bila la min bɛ n'a bɛ wajibiya sabula min ye nafa ye a tɛ ka sɔrɔ ka se ka bɛɛ lajɛlen labɔ nka min ye usine ɲɛmaaw ye
fana ka mun fɔ bi ko wuli ka jɔ kɛ jamana ɲɛmɔgɔw olu k'u kɛ joona walasa ka olu magɛn mun kɔni bɛ ka ɲini o de ye walasa nin ko ka ɲɛnabɔ maa bɛ maaw la minnu ye ɲɛmɔgɔw ye ko e ko olu ka min ye baara ɲɛdɔnbaliya k'o de bɛ ka ni gɛlɛya ninnu caman ye ko n'a ma ɲɛ k'u tigɛ ka bɔ baara la min ye baarakɛlaw ye u ka sara minnu bɛ kɔrɔlenw olu ka segin u ma ani baara ka daminɛ kura ye walasa min ye izini ye a bɛ se ka taa bolo kura kan n'o tɛ min ye kuma in a tɔ ka ja kosɛbɛ nka min ye fasiriba ye ni o ye Madi Awa Kebe ye elle nous dit ama ko ala ma basi kɛ nataw la min ye kunnafoni ni fɛn wɛrɛ tɔ minnu b'a ko la k'a bɛ n'o ɲɛfɔ an ye o bɛ diya n ye nin ko sɛbɛn ye an ye min sama ka bɔ les jours kɔnɔna na maa min y'a sɛbɛn o de ye Madi Awa Kebe Madi Awa Kebe k'a fɔ ka les jours parce que jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abu Ture ne bɛ n tɛgɛ don ka bɔ ni kabako ye kabako farakaba kabako a bɛ taa n'an ye poste Afrique jamana kan u ka dugu min bɛ yen nɔ ko Geyibo i bɛna ye k'a fɔ polisiyakaw olu kɔni ye wulikajɔ de kɛ bari u nana ye k'a fɔ kamalen dɔ bɛ yen a bɛ san 18 na kamalen yɛrɛ kɔni tununa maa ma taa yɔrɔ dɔn maa ma tunu cogo dɔn a ko e ko a bɛnkɛ yɛrɛ ni o bɛ dugu kofɔlen in na ayiwa kan ka taa min ye ka taa ɲiniŋalikow la bɛnkɛ san 42 a b'o la u taara ka taa ɲiniŋalik'a la ko yalima i bɛ nin den yɛrɛ kɔni a tununen bɛ i b'a kibaruya dɔn wa a ko e ko an tɛ wa nin yɔrɔ la ka taa ko lajɛ a taara ka taa den yira i b'a ye senw tigɛlen bɛ ka bila yan fɛ bolo tigɛlen bɛ ka bila yan fɛ fariw yɛrɛ kɔni tilalen bɛ ɲɔgɔn na nka o ma kɛ a ko la kabakoma yɔrɔ ye dɛ ayiwa min ɲinini tɔw kɔni olu yɛrɛ kɔni bolodala min bɛ tali kɛ den kofɔlen o kɔni a maaya a yɛrɛ k'a fɔ o yɛrɛ kɔni o fana tɛ yen ɲininiw kɔni donna a ma ye nka i b'a fɔ ala ko u ko u ye tɛgɛ don bɛnkɛ yɛrɛ kunna k'a f'i ye ka taa bɔ a ka porte-monnaie kɔnɔ wari bɛ bila mun kɔnɔ u taara denkɛ maaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ o de kɔnɔ bɛɛ ni den maaya sɔrɔ bɛɛ kɔnɔ o ye ko dɔ ye ko wɛrɛ la dɛ sukɛ na ayiwa kɔni u ye a minɛ a ka ko tɔ o bɛ fanga tigilamɔgɔw bolo fasiri kɔni sɛbɛnba e ko kabako fasiri jɛkulu maa bɛɛ tɛ wa min ye Sulemani Ayidara Sifukɛ hali bi kabako kelen an bɛ taa n'a ye ne bɛ taa ni aw ye Gana e ko min ye u ka jamana kɔnɔna na chinois minnu bɛ baara kɛ yen nɔ u ma min ye tamasiyɛn jugu bila dɔ kan na a bɛ ɲini k'a tigi yɛrɛ fa ko ye ni muru ye a ka sara nɔfɛ n sera ko kuma awɔ ni chinois de ka baara ye ta Gana olu t'a dɔn ka bɔ Gana de fana ka yan chinois ya totigi to fiyɛ n'o kɛra totigi ye a bɛ funufunu min ye Sifukɛ k'i b'a ye k'a fɔ nin baarakɛla ninnu fana bɛ ka taa ni ka segin kɛ don o don baara bɛ ka kɛ min ye laɲini ye a ti ka sabati n'i y'a lajɛ olu kɔni nana ye k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi a ti ɲɛ min kɔ f'an ka gɛrɛ min ɲɛmaaw la ka se ka u la kuma ɲɔgɔnya o kɛri i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye gɛlɛya ye a nana don u ni ɲɔgɔn cɛ sabula mun ye wulikajɔ ye i b'a ye k'a fɔ o bi tali kɛ min kan ka se ka sigi walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye k'o bɛ taa cogo jumɛn na maa min bɛ yen nɔ n'u bi cakɛda ni u bi a ɲɛmaa ko fɔ ale kɔni a bɛ n'a fɔ sigafɔ kuma min fɔra o ma kɛ ale bolo ko ɲuman ye kumaw kɔni nana yɛlɛ ɲɔgɔn kan an ka sigi ka fɔ min ye nin ko ye a taa ni ka segin a nana sɔrɔ caya a cayalen min ye chinois kɛ ye dɛ ale fana de ka sin ka muru bɔ a kun dɛ ka muru kɛ ka min yɛrɛ bɛ kuma ko ɲɛma dɛ ka kɛ ka kan b'a fɔ ko a taara sigi o kɛ min kɔni ye joli ye o kɛla ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen joli bɛ tɔni yan fɛ a bɛ tɔni yan fɛ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ o ko kɛlen i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye taa ni ka segin ye kulekan bɔra joona joona ba polisilakaw olu ka sɛgɛrɛ joona joona olu nana k'a lajɛ fɛn minnu bɛ n'a kɛla min ye chinois kɛ ye k'a minɛ k'a lasago an bɛ don min na i n'a fɔ bi sɛgɛsɛgɛli caman fana olu ka kɛ olu fɛ walasa fɛn minnu bɛ n'o kɛla o bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛdɔn nka mun kɔni ye chinois kɛ kabini jumadon sɔgɔn kalo tile 30 an bɛ se k'a fɔ ale bɛ u bolo bɛrɛ la min ye sɛgɛsɛgɛliw taa ni ka seginw ani fɛn wɛrɛ minnu bɛ kun la olu bɛɛ lajɛlen bɛ senna nka mun kɔni bɛ yen n'o ɲɛdɔnnen don n'o kan ka ɲɛfɔ o de ye k'a fɔ chinois minnu bɛna baara kɛ farafinna u t'an ka mɔgɔw filɛ foyi an b'a ja caman ye min ye kunnafoni sirakɔrɔw kan i b'a ye k'a fɔ u bɛ maaw lagosi u bɛ maaw lakari u bɛ maaw yɛrɛ minɛ bitu dɔ f'i de b'a dɔn chinois tuma dɔ la i b'a gɛlɛya yɛrɛ dɔ fana min ye o ye jumɛn hali ni n'u sera fanga la ayiwa fanga bɛ tila k'a da jɔ o la o yɔrɔ janko ya y'an kɔrɔ min ye Sotiba Seydou don dɔ la
mbenga do bisutiba Cissé wa Cissé o mbola ale fino mi kana mi tilia bato re do bi nganga tara jula na jama ba ko leso e kuna fo nyina o re jama ko le ba la do mumbi ko di ko morkan do biso ngono ka barakala do babu ko malieni abi uka tasuma bolande abi ko de kala ko sube na tasuma bolan kala abata dinina signor di kabu tukma kabu bunya kaka ga ko yuto betro donc manga wula o fule ka 12e arrondissement o de tani bu ko sumu rena o le ko sumu tay o yudu wuli a wat la soter robe no ni ka ko may anana ando ni bama ka laje ami ka fenge laje ne re kon de wali bana to ni kan tara do de wali bana to ni do ni be wasu anga ta jika fola tumara ni ka mission Autour de la drogue, c'est quoi? Comme on dit, pour le gars, dimanche, pas que Marocain, embarqué, un embarqué. Et en alors, en la 12e là, j'ai quoi les serments prétis, mais j'ai que c'est que te voilà. Avec café, non, mais je suis désolé. Aïe, mon homme, Natal, mon bébé, il y a mon bébé. Mais mon foi, j'ai que c'est que l'état là. Mais à quoi qu'elle a dit, tu vas d'un mais comme moi, an donna chere ko sufu ne dun an ne bo abay ma to 15 minutes e be boke ne na ga to to no nta le foto te mun lu to be ni bi ta to don i bo to ti kamara gon non mais non an ga jomo na fa o da ke ma to la comme ko be fa to no mi tradition ko bisina am do kala ka be ko no am wo lu ndora bla no ka ke police municipal yeke comme je vous dis voilà de voir là am te na ko le o de bon ni il baba mo am din da ke baba mo bla ga bawo dra flan na ni nu be dala ni nu bla wallahi ni nu ko to nu go se baba ra ko ni njeta na iga tiga tasa sile o lu njeta na mo ka tiga tasa ala ga reza ni na no min Suleiman Aidara Silfuke waati na ka waati mana se min lajɛbaw ye an lamɛnbaw u fana ka ca min ye baara in na u b'a kɛ don an na min ye Amidu Jara a bɛ ka jɔyɔrɔ de ko baara taabolo ka ɲi an b'a fo dan tɛ foli la ka taa se min